Tam Tam TV filɛbaw an bɛ aw fo ka barikada kɛ ka dugawu kɛ Ala ka juma caman yira ne ni aw la. An tun bɛ ya juma tɛmɛnen an ye dugawu min kɛ yarabi o dugawu jaabira f'an ye bi sɔrɔ. O la bi tuguni an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi jumadonba in na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka juma wɛrɛ yira an na. Jakarija ne kɔri baasi t'i la. An bɛ Ala tanu. I bisimila. Aha. I n'an bɛ ku. Saha. Bi juma in. Ni y'o ye dɛ. Kɔri baasi tɛ yen. N bɛ Ala tanu. N'an bɔra yan an bɛ taa misiri la. An bɛ taa Ala ta bɛ taa di mɔ dɛ. A bɛ kɛ dɛ. Kamalen an tɛ se k'o to ye dɛ. U ko ten. Jeli Jarale wari kɛra min ye. Kunu fɛ kunu masakɛ. Masakɛ min ma bɔ fɛn na. Kamalen fɛn ma bɔ a la. Muso t'a bolo. A ka sanu mɔ. Den tɛ bolo. A ka sanu mɔ. Ba tɛ la tɛnɛmuso tɛ la fa tɛ la. Masakɛ min jɔ mɛ n'a yɛrɛ kelen pe. An bɛ dugawu de k'i ɲini a bolo. E m'a mɛn a yɛrɛ da. A hɛrɛ baden bɔ a b'a fɔ. K'ale de b'a fɔ ko kul huwa Allahu Allahu samadu. A da ye samadu ye. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ale yɛrɛ de tanuka de ye. Ale yɛrɛ de ma bɔ fɛn na fɛn ma bɔ a la nin y'a yɛrɛ tanuka de ye. Alahu akbar. E tɛ. Bi ta ye bɛ wajibi kɛ. Ko bɛ bi. Kale. Le. Baasi tɛ. An bɛ Ala tanu. An bɛ i ka dɔn Tam Tam TV sanfɛ. K'u bɛɛ fo. Minnu bɛ ka an lajɛ YouTube kan u ka a partager ni ka aimer. Awɔ. Ka kɛri ni bila a la. Très bien. Ka kɛri caya a la. A ye kɛri caya. A bɛ kɛri caya ka la ka partager. K'a partager. Ka yɔrɔ caman sɔrɔ. Ka limanaw sɔn. Ka fanga don a la. Nisɔn ni jugusu a ye kɛ. Ni i balima bɛ k'an filɛ sisan. Ɔhɔ. I b'a partager. A ti mɔ. K'a bila o kun. A banna. I fana b'a partager. K'a bila dɔwɛrɛ kun. A ye bila ɲɔgɔn kun. A ye bila ɲɔgɔn kun. A ye bila. A ka kɛri kɛ la. Fo Asimu k'a rɔjɛ, Putini k'a rɔjɛ. Voilà. Ni Putini y'a filɛ, Asimu y'a filɛ. O de ye laɲini ye. A ye bila ka taa dɔrɔn Pierre Labara don. Ka fɔ kuruselen siɲɛ ma. A ka haramu. Kale. Ne. A ye ɲɔgɔn sɔrɔ. A ka haramu. Kunnafoni bonnakun kan. A banna dɛ. Waati na i k'a dɔn minnu bɛ wo kɔnɔ an b'u fo. K'u bɛɛ fo. N'o y'an ka techniciens ye. Nkɛ. A olu fana dabaliba bɛ ne minɛ dɛ. U bɛ diɲɛ bɛɛ yira nka maa t'olu ye. Ntori ka dɛsɛya tɛ wa. A ka haramu. A bɛ i ko ka baji dɔ ka la ka nin sen da dugu ma. Ntori ka dɛsɛya dɛ. Kabakolo dɛ. Bɛ ka anw lajɛ. Ɔhɔ. Olu yɛrɛ kɔni. O ti ye dɛ. Sanusi bɛ wo la yen. Sanusi bɛ yen. O tɛ ka ye. O ti ye. Presidence bɛ wo la. O tɛ ka ye. E ni ne de bɛ kɛnɛ ma. A bɛ na dɛ. N'a fana m'o fɔ o laban na ɲɛnafin ye dɛ. Kamalen. Ne. A to an ka don kunnafoni kɔnɔ. Min kɔ. Sɛbɛnnikɛla a sɛbɛkɔrɔ kuma. A ko di. Fɛn min ye Janjo Info. Janjo. Abubakari Sidiki Sanogo. Sanogo. A bolonɔ bɛ sɛbɛnfura in na. A ko cogo di. Abubakari Sidiki Sanogo ko. A ko e k'a dɔn maa 82 min bila. Yere. E k'a dɔn n'u tun bɛ e k'a dɔn Bamanciw bolo. Awɔ. A k'u bilalen e ko u mana kuma tuguni wa. Tabarikala. Ɲɛma ɲɛkɔrɔ. A banna. U nana e k'a dɔn kuma tuguni. Yɛ. Ko nin kɛra bonya ye nin kɛra karama ye. Awɔ. Fɛn min ye nin tɛmɛnen na. I k'a dɔn fɛɛrɛ bɛɛ bolodala. Jamana ɲɛmaa ka ɲɔgɔn ye. A banna. Ɲɔgɔn ye n sɛbɛn. Awɔ. Olu dalakan di jamana ɲɛmaa ma. Yere. Palais Kuluba. A banna. Sɛbɛnnikɛla ko. Manu. A k'a kɛnɛ kan ministre délégué kun bɛ kɛnɛ in kan. A banna dɛ. E k'a dɔn min bɛ tali kɛ Umaru la. Yere. Jara a tun bɛ kɛnɛ kan. N bɛ ŋɛ don. Secrétaire général de la présidence. A banna. A tun bɛ kɛnɛ in kan. Yere. Secrétaire de cabinet. E k'a dɔn chef d'état. Chef d'état. Chef d'état major. Chef d'état major. An k'a dɔn min ye général division. Police Jean Daw. A banna. Tun bɛ kɛnɛ kan. Yere. K'a fara golomasi taba maa caman kan. A banna o. Mun bɛ kɛnɛ kan ka ɲɛfɔli ni i ka dɔn filɛli kɛ. Aramu. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko di. Nin golomasi taba minnu bɛ Bamanciw bolo. Yɛ. U bila la ka na maa 82. Ɔhɔ. Ko. Awɔ. K'u ye lawudi ta u ka kuma lasela ka ɲɛfɔli la. Yere. Min bɛ tali kɛ Adama Bagayɔgɔ la. Manu. Numukɛ u ye kuma d'a ma. Yɛ. I k'a dɔn a ko an kun bɛ i ka dɔn Bamanciw bolo. Awɔ. An ye waati kɛ jamana ɲɛmaa ye wulikajɔ caman kɛ. Nkɛ. Ni a nɔfɛmaw ka taa fara a ka ministres kan. Tabarikala. Wulikajɔ caman kɛ. Awɔ. Walasa anw na yan sɔrɔ. Tabanna. A ko n'a ma ɲɛ anw ye yan sɔrɔ. Awɔ. An b'o foli ni o barikada kɛ jamana ɲɛmaa i n'i ka jama ye. Jere. Tɛmɛnenkɔrɔ kɔfɛ an b'i fo i ni baarakɛɲɔgɔn an b'aw fo. A ni ce. A kɛra sababu ye ka anw bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ. A ni ce. Ka na an bila an ka denbaya kɔrɔ. A ka haramu. A ko i ka dɔn maa 82. Maa 82. K'o ye du 82 de ye. O tɛ dugu ye de. O ye dugu de ye.
a dugu de o ye damata dugu yɛrɛ dugu yɛrɛ bɛɛ tɛ 82 bɔ bɛɛ tɛ 80 yɛrɛ bɔ yɛrɛ ma taa fila ma yɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko di a ko min ye colonel Bagayɔgɔ Adama Bagayɔgɔ ba y'a yira k'a fɔ Bagayɔgɔ wale min filɛ nin ye awɔ olu ye a bɛnna u ma a bɛ nin dɛ a bɛɛ ye koyi aramu min bɛna i ka dɔn ko yɛrɛ kɔkolo bɛɛ kɛra a ko u bɛ lawudi ta jamana ɲɛmaa ye awɔ minnu bananen don n'u tilala u bɛna terrain ninnu ta o kɛlen don dɛ ko kuma bɛ yɔrɔ min na awɔ ɲɛmaa yɛrɛ kumakan y'o ye n'o ye Kidali ko ye k'u bɛ nin kɛlɛ a banna dɛ ko nin kɛlɛ bɛ kɛlɛ nin bɛ kɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko di a ko u ye i ka dɔn layidu ta jere ɲɛmaa ye awɔ a taara nɔfɛ kɛlɛ cogo min na an bɛ to i ka dɔn fini na awɔ an bɛ tila ka segin ka taa kɛlɛ in kɛ an tɛ jɛ fini kɔ dɛ taa kɛlɛ in gaɲɛ wa an bɛ taa fana wa kɛlɛ in gaɲɛlen don a gaɲɛlen don a ka haramu sɛbɛnnikɛla ko awɔ a ko min ye i ka dɔn ko yɛrɛ kɔkolo tɔ bɛ kɛra yere k'u ye bonyamasegin kɛ ni ka taa ni ka segin kɛ awɔ i ka dɔn maa minnu kɛra sababu ye ni u ladon jamana in kɔnɔ a banna kɛrɛnkɛrɛnnenya na i ka dɔn min ye golomasiri tabaw ka ɲɛma jere tali kɛ i ka dɔn général division awɔ Elise Jadaw a banna ko u ye i ka dɔn u ka foli ta kɛrɛnkɛrɛnnenya na très bien k'u fo awɔ autorité fo i ka dɔn ka ministre fo a banna ministre min bɛ n'o ye ministre délégué ye awɔ ko ka la ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ fo tɛrɛbari i kala k'a dɔn min ye kuma min fɔra o kɔfɛ a ko i n'a fɔ u yɛrɛ b'a fɔ cogo min na awɔ k'u y'i ka layidu talen kɔrɔ dun yere wa layidu k'u bɛna kurakuraya tuguni a banna jamana ɲɛmaa haramu k'a fɔ jamana ɲɛmaa ye anw kɔni anw tɛna sigi ni kɛlɛ in kɔrɔ bi a banna dɛ anw minɛna ka na n'anw ye awɔ ka na an bila an ka denbayaw la an kɛ an b'an labɛn wa an bɛ segin an bɛ taa nin yɔrɔ kelen tabari kala sɛbɛnnikɛla ko a ko di a ko kɛra bonya ni karama ye tabari kala ni nisɔndiya awɔ ni misi haramu bɛɛ la sɛbɛnnikɛla ko i ka dɔn Umaru yɛrɛ y'a yira k'a fɔ yere fɛn min ye nin waleya min filɛ a ko bonyamasegin de don tabari kala jamana ɲɛmaa ma walayi ala k'a yira jamana ɲɛmaa na ka wulikajɔ tɛna jɔ i ka dɔn dugu ma bilen a banna fɔ Mali drapeau min filɛ nin ye a couleur ka se a se yɔrɔ très bien sɛbɛnnikɛla ko a ko di a ko min ye i ka dɔn kunnafoni dila awɔ ba ye awɔ a k'u kɔni nin kuma in i ka dɔn u y'a falen ni ɲɔgɔn cɛ jere min bɛ se k'a to awɔ ka gɛlɛya ni dusukungolaya a banna i ka dɔn maa minnu bilala ka na ala u don u la cogo min na a yalo sɛbɛn awɔ an y'a bɔ min ye Janjo FM kɔnɔ Janjo FM awɔ Janko Sanogo ale bolo nɔ bɛ se wura la Jango ni ce aba kɔrɔfɔ banniw kuru sera siɲɛ mun kuru selen ne tiɲɛ o nin ye marifa 82 segin ne y'a mɔ nin ye marifa 82 ye tun min seginna ka d'a ma a ka haramu o ye kelen awɔ nin dutigi kelen kelenna fɛn o fɛn bɛ yen u musow u denw ayi u fama ne mun kibaruya sɔrɔ la ala bɛ maa ci mɔ nka ala yɛrɛ de y'a jɔ ninnu ɲɛkɔrɔ ne sini a ko ne yɛrɛ de ala filɛ bɔn a ye u ka téléphone d'u ma dɛ awɔ u ka téléphone ka segin u ma awɔ u ka wari minnu kun b'u poche kɔnɔ bandi kɛlɛ k'i minɛ i la wari di ma ayi n'u nana ka ban a banna o kamalen n'u seginna ka na so ka ban baara banni an nisɔndiyalen nka an b'a f'u ye u kan'u ta dusu fɛ kɛlɛ t'o ye olu bɛ kɛlɛ dɔn ka tɛmɛ anw kan o nka anw n'a bɛlɛdugu sɛni kɛlɛ rɔ maa min b'i ci dugu la i wuli k'i furafura ka taa so ko i ma na sen a b'i kɔ kari dɛ ala k'an ci ɲuman na fajiri an bɛ tɛmɛ n'a ye Seku Tarawele bamanan bɛlɛdugu bamananw n'a fɔlen don bɛlɛdugu u ko kɔgɔninkurunin biɲɛ tɛ bɔgɔ dɛsɛ ye maa min na bana ye ɲɛnamini ye kamalen a dingɛ da e k'o bɔ i ka taama yɔrɔ la fasiri de b'a ko Koma Jabate fasiri de b'a ko Kalajula Sangoye Elhaji Bereta Jula n'o ye Koma Jabate kamalen ko a bilalen kɔfɛ tile 3 bɔ ɲɔgɔn ko Koma k'a bɔra dibirɔ a ye dannatigɛli kɛ fasiri de b'a ka kuma na kamalen bɛlɛdugu bamananw n'a fɔlen tɛ wa ala k'i kisi gbɛrɛgbɛrɛ mɔ kamalen duwawu nin ka surun nka barika bɛ a rɔ fasiri de b'a ko o tiɲɛ dɔ bangeden filɛ a ko min kɔni ye Elhaji Koma Jabate fasiri de b'a ka kuma na a ko an ka jamana in a sorofe kɔnɔ dɔ don maa min ka baara bɛn bɛ adamadenw la nisɔndiyali ma maa min ka baara bɛn bɛ adamadenw bilasirali ma k'a sababuya kɛ ko caman ye
ye fasirde ba ko nga fila ka yere ye min ngono ni ye a kamale ko ngungembe da fara ye ya fi ye iba do kamale ndori bi kaji abere majiro fasirde ba ko inna me chodi ako el haji ko majabate kamale ko kabri samba fila ani mugani fila wati kamale kwa yera ko dolla a min ngololo wulile fila ki jo ako ko ye fe jmenye ako mamunu be no ye kenyere ye chake bunda doye an fe Bamako kono walima Mali kono ya ako na be fama ko agence immobilière fasede ba ko samba fla ani mugani fla ako o mini koma ku ye bara doge nyambe no de koni ye mangutu ale siratiga wiye ka bara yoro ko shebe ko mangutu bara yere abi boli bara mununga chake yoro bi boli bara mununga ko lu biala jele mangutu ke ya sa to mina mauni boli ni boli bina ninga na nafulo bo ka do ukunve uno fasirde ba ko ni agence immobilière min vlani ayere nyema ba ibo to adonwa ode Sadio Tarawore ako Tarawore ga min vlani balmai fasirde ba ga mana ako jongo ala ko ye dugukolo ko kuma do de ke ko ma yere tari jo dugukolo mina bololo siratiga uka ina fo ko ma yere be korofo biela jile asangala manji jogo mino ako tara jo yoro do de ro a jongo ala ni yoro min bla ni jongo ala ni ni agence mo taye wo obi na yoro invere fasere ba ko ode siratiga uka ako dana mi yere be ko maka mo kemme ka mina bolo flamino kamale ka do ka fo ko ngalondi bo haji kuma jabate da a ko cha mangara sababu mauni bolina na fasiri ba ko mo mnale min vle kamale a yoro ka kera kololo ekwe barishani ta yoro de fle ka ke sababu ye ko mashigile bolo dome adakoro wati mina ka bolo sama ka bo adakoro ka ta joki tigila mo nyekoro kamale kwa kiri la ko ino ka kla ka kiti fasiri ba ko bolo lo siratiga uka a ko kle sababu nyango wati mina kuma abora kasola kwa nana ijado bla bololoka jami mi talige ko nyere biela jile kungu na nyenye na ka jira ka afo kamale ete fendo ningo ino adate aro asende aro kamale ko gbora de na vla tu ko makanwe fasidi ba mana ako jongo ala ko ma ko nimba ira ya fo mabala sharia tigila mo ya jala gini mi ibo donwa ko be fo mi mako victime d'un abus de confiance ale ta yoyi attaque rodi ayim sabeni yelela dimi yeledu sadiri productivu productivu ni agence tigu école so tigu karamo voilà Toi mi me anka au bolo ala de badi ala ni kira de radio baralo ni télé baralo chatri bolo na le gwa ble non awo olu ta ke me clé na le gwa ble olu ta clé munje o awo parce que olu bi se vidéo keli la aw ye gore mi soro ni ko ina tisi ka nyefo ne re bamana même deli ka vie karamo do ne aka publier ke ko bi chef marake ja o check a wa pinani mina kadu jero wa binani kofe chema foyi le haga minira chema ma foyi kala miniro wa fe foyi ebe do no bigo mi ni no ko na ti dabla donc chen le ga karamo ke welili dam na ti dabla che karamo ko tu ay publier min la men ne bulude ay wele ke fo radio la ay publier la men radio min ay wele ke ulu ka ni ga numéro di ba do amuna te ma do ni ma examen anga numéro ko be radio barakela chama abe bebolo che ka ne wele ko bo avo chebe chebe marage aya kene ni kalo nani jabi fuyi ma bola wa mega awuli abaka bla répondre ga chini wula da be chini be convocation dimanche chini juma mi convocation dimanche soit 30000 OK wuli monima aga appeler tabi ni chini abi datu nada nane no ko ngati yoro ira mi yoro ira abana de karamo ye états de jo en animateur ko ya kan to asina kasara ali halaya be so mi no lo se sara ibi karamo ga publicité ke abi ni fe ki ga publicité ke ga dima wa fla dima wani la bina wana ni dima tato me wana ni kalo kono ale be min so la be ka so jo ka ba ka la ka mobulu sangu jo mobulu boli ka muso furu
Ami la ka kɛ victime yo kura ko mata yo ɲɔgɔn na di. Comment qu'on y a blade ko cɛ ka fɛrɛ ka mɔɔ la wari segu ma. Abana. Wa ma blade a bilara provisoire de la dɛ. I bɛ taa fɔlɔ an bɛ ko ɲɛɲini i ka taa so fɔlɔ. Hali yɛrɛ mobili tigi min nana datugu yɛrɛ o ta ye binkɛni ye. I ye mobili di don min na comment kun bɛ yan. Ah n'an sera o yɔrɔ la kan'o fɔ dɛ. Ayi. A y'i jɔ dɛ. A ye min deli. N bɛ fɛ k'a f'i ye o yɔrɔ nin na ayi. O moni o retiré. Awɔ sisan. Awɔ ayi an b'o retiré. Kuma bɛ yɔrɔ min na. O retiré fila ka tɛmɛ. An b'o bɔ a la. Voilà. Kuma bɛ yɔrɔ min na. Hali minnu bɛ taa anw nɔ min na ko n taara wari di karamɔgɔ ma. Ko n mago ma ɲa. I b'a fɔ ne mɛ pour que n ka karamɔgɔ lasɔrɔ. Mais ka taa bi anw o bali ka taa bi anw kan anw journalistes kan. Ko an de ko karisa ka boisson ka ɲi. A taara min ka taa sɔrɔ a ma ɲi. Ko bali ta k'o bi an kan. A y'o lajɛ. O kan ka lajɛ dɛ. O yɔrɔ kan ka lajɛ. Misaliyala n'an b'a faamu. Nin papier min bɛ ne bolo. Ne ka Segu wele sisan ko Segu a fɔ maaw ye ko nin papier ka ɲi. A bɛ feere 1000. Segu taara o Mankutu k'o bɛ feere 1000. N'aw y'aw kɛ to k'o papier san. Aw taara o lajɛ o tɛ papier tɛ ɲuman ye. Aw ka Segu nɔ minɛ o la a bɛna Segu kan dɛ. Segu fana balo bɛ o Mankutu rɔ dɛ. A bɛna Segu kan dɛ. Jagari a ye karamɔgɔ di. Nka n bɛna min kuma laɲini ye min ye. Ko ma taa nin. Maa o maa bɛ k'i ye kumakɛla ye. Quel qu'en soit i kɛra journaliste ye o. I kɛra animateur ye o. I kɛra jeli ye o. Maa o maa bɛ ko caméra bɛ jɔ yɔrɔ. Nin y'an bɛɛ sɔn leçon na. Nin y'an bɛɛ sɔn leçon na. Dɔw yɛrɛ ka publicité bɛ ne bolo. Koma ka video. An t'o bila tan. Ayi Koma ka video kɔnɔ. Koma ko a tora yɔrɔ Mankutu la. U y'a to o la caméra jɔlen la a bɛ direct de la Facebook la ka taa terrain papier kelen don a bolo. O ma d'a ma bilen. Ayi bon dira n'o ma di a ma kuma o kan mais u ye terrain papier don a bolo ale yɛrɛ fana ye terrain papier yira ko bon k'u ye nin di ne ma. K'o ye titre foncier ye. Yɔrɔ o yɔrɔnin kɛra. Bon mun de b'a yira sisan Koma la o yɔrɔ la k'o tɛ tiɲɛ ye. Mun b'a yira Koma la ko in daminɛ na ko nkalon de kun don. Mais nin m'an bɛɛ sɔn hakili la. Segu maa o maa bɛ k'i bɛ baara kɛ télé la i bɛ baara kɛ radio la a dɔn ko kanubaga dɔ b'i la maa dɔ b'i la min dan b'i la quoi. Bon n'an m'an ka ko kɛ siɲɛ wɛrɛ an k'an farati. An b'an farati dɛ. An k'an farati dɛ. Wa Koma yɛrɛ y'an farati fana dɛ. Publicité kuma ne y'o effacer o don na. Koma k'u kuma publicité kɔnɔ k'a ko ni maa min mago bɛ renseignement wɛrɛ la ko ka nin numéro in wele. Awɔ numéro 2. Nka o m'a dabɔ o rɔ dɛ. Ayi. N'a tɛmɛna nin kan n'an fana ko k'an b'an ban publicité ma anw na balo. An ti balo. An ti balo dɛ. Nka nin yɔrɔ fana ka lajɛ sariya tigilamɔgɔw ka nin lajɛ u k'a dɔn an bɛ publicité min kɛ Mankutu de don mais anw t'a fɔ k'a fɔ ko n'aw nana a bɛ dilan dɛ. An bɛ Mankutu de kɛ mɔgɔw ka se ka na. N'a y'a tiɲɛ anw bolo minnu fana ta ka ɲi n'olu nana k'an ka Mankutu kɛ n'an k'an tɛ don. A bɛ gɛlɛya dɛ. Fasiri ye nin ye. N y'a bɔ Mali jate kɔnɔ. Kɔrɔfɔ filɛ. Ala ka nin k'a bannen. A ka fɔ Sadio Tarawele ye. Sadio an b'i deli ka fara Koma kan. Maaw la wari segu mɔ. A ko k'u bɛ ka di o. A ka juru bɔ Koma kan rɔ. Faransikɛw ta bɛ ka sara niveau 2 bɛ ka sara min nana ni polémique ye réseau kan réseau baarakɛlaw de ye polémique kɛ ko in na kosɛbɛ ba. A m'a kɛ cogo o cogo Ala k'an ci ɲuman na dɔrɔn. Ala ka an bɛɛ kisi gbɛrɛ wɛrɛ ma. Gbɛrɛ wɛrɛ ma ɲi dɛ. Kamalen gbɛrɛ wɛrɛ ma ɲi dɛ. O de la n'i bɛ bɔ Bɛlɛdugu kɔnɔ cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw b'a dugawu min kɛ u ma dugawu kɛ cogo o cogo k'a laban u bɛ dugawu kɛ 2 ye. Ala k'i kulufa Ala ka n'i ba fa Ala k'i kisi gbɛrɛ wɛrɛ ma. O mɔni kelen ka surun mais fanga bɛ yɔrɔ dɛ. Barika min bɛ yɔrɔ. Ha. Kawale min wele kunnafoni ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye i k'a dɔn faama ka kunnafoni ye faama ni ye diripa e ko u ma laseli kɛ u ti kalo tile 18 wa jere y'a yira i k'a dɔn nin ka laseli dɔ senfɛ awɔ a ko i k'a dɔn olu ka jamana an bɛ don min na jamana in bɛ cogo min na a banna araba don tarata don ani araba o wulikajɔ belebele kɛra sangaw fɛ i k'a dɔn sanni i k'a dɔn min ye a kɔrɔnya b'a fɛ yere ka sigi ka taa a tilebiɲan va fɛ awɔ sɛbɛnnikɛla ko baɲan fɛ ka taa tilebiɲan va sɛgɛ de b'i la sɛbɛnnikɛla ko sɛgɛ b'i la sɛgɛ dɔɔni bɛ na haramu bɛɛ la awɔ a ko n'i ye ko in da k'a lajɛ a ko i k'a dɔn u ye kɛlɛ kɛ janjo jara an ka
bolomasiri tabaw la abana i k'a dɔn maa bamanci caman u y'o bɔnɛ u ni na u ma da u ma u y'u bolomafɛnw caman sɔrɔ tɛgɛ la awa da u ma dɛ hali u bɛ balo min dun kamalen ko caman sɔrɔ la u tɛgɛ la abana sɛbɛnnikɛla ko tɛmɛnenkɔrɔ kɔfɛ u ti ka don tile 19 min i k'a dɔn Bajangara mara la Kilempo awa ko nin Kilempo in yɔrɔ la manu ko jɔnkala fɛn min tali kɛ bamanci maa 20 ni kɔ bɔyanko ni na pepe awa n'u ka moto haramu ni i k'a dɔn u bolomafɛnw a ko i k'a dɔn a bɛɛ tiɲɛna ka a bɛɛ don bɔgɔ la kan sɛbɛnnikɛla ko a ko opération min bɛ sen na n'o ye i k'a dɔn wulikajɔ min bɛ golomasiri tabaw bolo ko bɛɛ ka to i nɔ na tabarikala i k'a dɔn ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni i balamafɛn i kɛrɛfɛ i ka kunnafoni lase u ma i teliya dɛ o tɛmɛnenkɔrɔ kɔfɛ a ko u tɛna jɔ ten olu ka engagement de daminɛ ne ye abana opération min na ala k'o kɛ jamana ka lakana jamana fan 14 bɛɛ ka lakana très bien ka hakilila de y'o ye abana dɛ sɛbɛn an y'a bɔ Diriba ka kunnafoni na Diriba maaw bɛ fo o bɛ fo yan fasiri sɛbɛn Tarawele bamanan ka taa ni kulu tigɛlen kamalen fasiri sɛbɛn an b'a kɔnɔ Bɛlɛdugu bamananw n'a fɔlen don Bɛlɛdugu kamalen ko ala ka jatigɛ bonya ni maasiba ye maa b'a fɔ ya Rabi an bɛ Tɔnbukutu fasiri de b'a ko an ka wolomafini tabaa minnu bɛ n'olu ka caw bɛn bɛ pankulu ale ta ni ka segin koɲɛw ɲɛbɔli ma arimedilɛ fasiri de b'a ko nɛndɛmɛne kamalen ko Dawuli dɔ kɛra Tɔnbukutu fasiri de b'a ko Dawuli kɛra fɛn jumɛn ye a ko arimedilɛ kɛ avion min bɛ n'o ye aéronef ye fasiri de b'a ko nin maa ta pankulu min filɛ a ko a kun jɔsɔn bɛ maanifinw na maa 19 bɔɲanko fasiri de b'a ko avion de n'a filɛ wulili bolo da kamalen a bɛ sarɔ a tɛ dugu ma bilen sani dugu cɛ ka dɛsɛ ka yɛlɛ ka dɔ fara a bonya kan ka sin ka avion jigin dugu ma diyagoya wajibi bilen fiɲɛ wa mun fɛ an ka avion dɔ wa nin tɛ kɛlɛ ka avion ye dɛ nin ye maa ta avion de avion de transport maa 19 kojugu bɛ bɔ o don na a bɔra ti bɔ o don koyi a ti minɛ o don dɛ fasiri de b'a ko a ko nin maa ta avion min filɛ kamalen ko maa 19 de tun bɛ a kɔnɔ a ko nin maa 19 kamalen a bɛ fɔ maa minnu ma i y'a faamuya b'a la ko membre d'équipage olu maa 7 kamalen ani maa 19 kamalen ani fɔ ka taa se denmisɛnnin 3 ma a ko nin bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin avion kofɔlen in kɔnɔ koyi fasiri de b'a ko a wulikajɔ kɔnɔ a ko jɔn ko ala ko in kɔni jatigɛ bonya ni maasiba ye koyi min ye wolomafini tabaw ka ɲɛma état major général ka kuma na a ko in kɔni kɛra avion ko a bɛ wuli a gulonna sani dugu cɛ nka dugumafɛn tɛ mɛn sanfɛ a jiginna dugu ma nka jigincogo kɔni gɛlɛyara nka jatigɛ de bonyana ni maasiba ye ka d'a kan kamalen hali maa si den kelen ma jogin wa maa si den kelen ni kɛnɛ ma karaba maanifinw tilennen donna cogo min na a kɔnɔ u tilennen kɔɲɔsɛnsɛnna ka bɔ ten fasiri de b'a ka kuma na a ko nin na fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan ka sɛgɛsɛgɛliw boloda yaasa fɛn min ye nin ko in sababu ye o ka se ka dɔn dalen ɲɛfɛ min b'a bɔ ko tɔɔrɔ o n'a bɛ da maaw tulo kan wɔɔ. Ni sɛbɛnni ka malasa bɛ fɔ don o don ninnu bɛ se k'a dɔn dɛ. Ninnu b'i dɔn dɛ. Ninnu bɛ se ka malasa dɔn dɛ. O de la ne ko n ko malasa dɔnba ye armée de l'air maaw ye. Kamalen ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ ka di ne ye fo voyage 2. Walayi. Ji kan voyage 2. Ji kan na. Ani avion. Ani avion. Mɔgɔ min yɔrɔ bɛ ji la de. Minɛ yɔrɔ. Kunu. Kɔngɔ ne ta kulu la ko kulu min digi ni bere ni min ye n ko o fiyɔrɔla fara ni ɲɔgɔn cɛ. A diyara de cɛ k'i jigin na ka jigin ka to o berege nɔfɛ ka ne kelen don kulu kɔnɔ. I m'a kɛ ne ye dɔrɔn ne bɛ kite. Sigida bɛɛ bɔra a kalama. N ka cɛ Jafara bɛ. Daga min bɛ yan bɛ o. Maa minnu bɛ côté dɔ in na o. Ne kelen tulo k'a ye bɛɛ bɔ. N kulela fɔ n'a bɛ ni ɲɔgɔn ka fara. I joli ta yɛrɛ. N don dɛ. Kulo t'a la koyi. Wa Jafara bɛ yen. Kulu gansan de bɛ taa ne kelen ye. Kɛra kojugu ye. Ja ni bere ni deli k'a sɔgɔ. Ne bɛ taa fan fɛ kulu de bɛ taa yen. An t'a sa dɛ. A diyara de. A tɛ se la o. Maa tɛ Jafara bɛ fɛrɛ la sɔrɔ n'i ma don kulu kɔnɔ.
ne la dafara be ta do channel kamale bi baretike ne anjole to ngamna ke to jisha kwa ko boko anga fere wa do kulungono ko antele ko abatike juna kwa no ngwa akodi ku abatike ngwa abatike abina ne sura aita ko market to ngabi mbla badala bitaka na to badala ntido kulungono jena ko yamle bitana e sigi ko bisaba ani kele ka do abifa femme ma ko chambre de commerce ko uma sigi ko bisaba ani kelenge abana essence ko la abana ka do clé muga très bien de ne fleni encore ko sigi zebe ministre Moussa Diallo Moussa Alassane Diallo ani abarga nyon ku kuma ni keneka très bien ya ira diema la ka fo ka do malidon garantie abana petroli ani essence alaniti gasoil alaniti ani gazi awani na mi mesina awo ku malidon garantie no alaniti tebele ko agodi ago udigalo clé saba kana clé $9 awo ako siterni keme wulonla ani tani dona manu ka be litri ba bisaba ba bisaba ni ba keme wulonla ba bisaba 33 millions ba 33 millions 749 litres ne a comptabilité que ça et qu'a photo au carobeni 33 millions bisaba ani millions saba millions bisaba ni saba ani 33 millions ani wa keme keme wolofla ani bikonontoni nani voilà ako o essence ni o pétrole o donna ikado mi opération 37 fait gela ko agodi o temene ngoro be mi ikado mi talike utikalo kleta kleta ni woro awa essence siterni keme wolofla ani muga o donna mali kono ya abana ako opération 34 fait gela ko 34 opération ako temene ngoro ko ko konva laba min nana ko kunye keme fla ani igado mi keme fla ani bisabai abana ko ba ira ka fo hali sisa danno ko mi mara kanna ko bi belitri bakele ani litri keme nani wala kana uma se folo de très bien uma se folo de obesiralo ko obesirala ko igado wuli ga do besina essence te ga yoro mun soro grengre na bajagara mara yoro mun be ni essence te ga se ga doyi très bien ga fera fono buluda ulula akai essence na du ko no se ga bochi ko no kata très bien ngo fera buluda abana gela ko ni ku inda ka alloje voilà président de transition aka la yini min be ni akuma ministre de l'industrie bulu na ikado Moussa Alassane Diallo wani commerçant mengani ko teme jugo min fe teme jugo kai ko volume kai bolo de ko volume kai sebe ala kana ta abo ikado min chambre commerce ka chambre commerce industrie du Mali très bien la communication ka sebe no ni abana volume kai volo ali kurango ere a volume kai aka so ayo tanga yoro de abe duguje abe jamana fa ne kon menga yere yinga e ci ye mali abe badbe ne wala le énergie de burango koro burana koro de tanga rolo o yoro de za nyamanage ay wati na kumbe ka transport do labe ngu ya communiquer bla no de no kon mulongo no kon ngo esa énergie baragela do burana koro be nyamana kumbe nga transport de régler transport do jeni ne kunu pour ande ke liba ngi be transport chiendi no de transport do jeni ne kunu on va nyamana dibi may yene kabala fi dum do ngala ngangu ko be ande lanna sakuyi ngame mi mfo ka faroka u ka fereke sene chai ngaka dugu biege kaba foro ye no ama kaba ko bora nyo so mi do kaba foro lo de ka dugu biege kaba foro mai ne kabala yere mugu chimi me kabala odo no ama kuma ke o me ne lologe mugu chimi me kabala kaba foro ay alloje jinyama jole na camera jono ya Mali autorité ministre de la sécurité afo mauye voilà afu ye ko Sénégal dai kungo kono nai hali kungo fa fana bietere anga dugu kono na kabako tue anga nyoko tue anga sanyoko tue anga ke tike demai tiga ni show ani tiga nguru ma tete ga dogoro de kono de bi bu tourner kuru bele de be u bega kono na bieke kabai
On ni zo donna ma vida no fe. Zo tata ala ni ci. Marfati bolle ke do bi yeble. Zo da sirka wala ya era funi. Kado kabaturo be jo ga loje. Ma jebi do anofe. Ni kabatu mun do. Agumne. Oh. Agumne. Anga lakana ere baji dugu ko. Dawa ningi ga bara ere. Ningi ga bara ere. Aya kabatu welo ga kabatu ke kabo ma o se ngoro le. Ati bene. Na epi ka fo population na munya sene ko na akata ga duguro. Voilà. Ay ta ga dugula, aga dugulo be ifa ga dugulo be amache. Amache. Ta sene na uroi. Voilà. Mais kada anse ngoro la nyanga sa. Zo me ngata do mo ga so ngona kuchuka ba. Aga haramu. Masina se ga du no fe. Ati be. Amaine. Kuna funu be. Wati jeliwa. Bulgasho mugu tabe mlo. Fasiri sebe bulgasho mugu. Kamale ameto akono malijeti. Ako bulgasho mugu komisaria nyema ba. Miye adama fane numukeni leidu. Fane fantiki fane kalamani kujugu ni fakoloni naji. Fasiri di ba ko bulgasho mugu ale polisiso nyema ba. Kamale kwa fleka wulika jo ningo bolo da. Wulika jo mine abita lige buli mafe munumbe maubolo. Ni oye telemanu ye ma munumbu kume kuka telemanu me walima ku jigi ngabo ga bolma fe ngono kamale walima kamuruda walima marifa ku kunfa biabo obolo mamunu nga wale oye buluka zombu komisari nyama ko ale na dangare amma kelengele biela fasiri ba ko okalika kono akwa ye wulika jorege minda minena utugalo kletan wolon vla katabla kletan shegina kamale asukono nanu de kwa flaki to yala de la aka chedeo kata tega da madoka kamale maminga bara de bembe manifun kumeni ma kubulu fa mina ubulu basere bago magale ibe odonwa ode twa tombe dibiro WS ashisha samugane du funangeni fitini barage bale fasere bago ako otomene ko fe mi MD samugane nani MF sambi sabani fla tokoro balangolo fasere bago ugoni ndole de fla dane ako bi telemani ndugo bi mingo leba do wa ubolu de bele oluko ni ma do dibiro ma te ko ma tenye ubisinga marfa jo telemani digiro hani kisetero ala kisetero we faraji kani pane ito jogola kisetero aduma bi telemani wala soro ayi la ga soro utita mengo te komisari go kwa ye tege dani ma obieka ko kula se ko tu jo critique la mo nyokoro wa ku bi kiri ka kla ko kiti ubita bla ko banani ni nwanje o laidu mi me olubolo o de ko ne ka dugu don kisi unu bolo fe o mi ye buluga so mugu komisari nyema ba adama fane kumugani laidu ko ne kwa ma ko chapeau alu abana amedoleke alaka lainu sabati alako ke wati sebekorosia wati chorini ama flebo fu kan kalbo fu tout le monde mo ba partager ka like ka ikado abonné halisa ya abonné pour que akata yoroja aga jem chama abla aga jem chama dimo voilà kamale otewa surtout akata YouTube fana ga abana ababe ga abe TikTok ka abe Facebook ka abe Instagram ka abe TikTok ka abe YouTube ka jewere ni dole be abo fana ga abe satu ka abe satu ka ni dole be abo fana ga kamale ala droga ala ka lera daba ya rabbi wa salam